Balima, bi ye vendredi 10 avril 2026. An bɔra ka information teliman dɔ sɔrɔ ko le Mali annonce ne plus reconnaître la République sahraoui et soutient le Maroc au Sahara occidental. Bamako choisit clairement Rabat vis-à-vis d'Alger. Le Mali rompt tout définitivement. Voilà, le Mali rompt définitivement tout rapprochement avec l'Algérie. Mali kun bɛ, Modibo Keyita kun ye Mali bila Algérie ka côté de la. Assimi Goïta ko ko ayi, k'an bɛ Maroc de ka côté la bi. Ablaye Diop bɔra ka kuma, an b'a kumakan kala aw n'an ka jɛ an ka lajɛ. Mali y'a ka camp de choisi sa. Mali ko k'a sen tɛ Algérie sen na. N bɛ fɛ AES mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka nin kumakan in lamɛn. Maliyɛn bɛɛ, n bɛna révélation dɔ kɛ bi. Maliyɛnw, Faransi nisɔndiyalenba de bɛ. Mali ye décision ta k'a bɛ Maroc ka côté la. A diyara Amérique ye, a diyara Faransi ye, a diyara OTAN ye, a diyara pays occidentaux bɛɛ ye. N bɛ tila k'o fana preuve yira aw la. Maliyɛnw, an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ. La République du Mali a décidé ce jour de retirer sa reconnaissance de la République arabe sahraoui démocratique RSD. Le Mali réitère son engagement à poursuivre ses efforts en faveur de la paix et de la sécurité internationale, fait à Koulouba le 10 avril 2026. Aw bɛɛ lajɛlen kuma in mɛn sisan. Voilà. N bɛna ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna mun kɛra sa. Bɛɛ lajɛlen y'a mɛn, Mali ko ko ale bɛ Maroc de ka côté la. Effectivement, Maroc bɛ Mali bonya. Ko Maroc fana décision ta, Maroc kun kɛlen bɛ ka visa kɛ Maroc ni Mali cɛ. Mali, Maroc fana décision ta ko ale tɛna visa kan ni Mali cɛ bilen. Saharawi in ye dugu dɔ de ye minnu ko k'u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Bon, jamana fɔlɔ-fɔlɔ min ko ko Maroc de ta don, o ye États-Unis de ye en 2000. Amérique ye, Amérique de kɛra jamana fɔlɔ-fɔlɔ ye. O kɔfɛ, Espagne ni Faransi, Belgique, Allemagne, olu de tugura la. Jamana o jamana ko e révolution bɛ k'a kan, jamana si ma kɛ ni Mali tɛ. Tous les pays qui se disent révolutionnaires, a y'a jamana kelen yira mun ko k'a bɛ Maroc de ka côté la Algérie contre la. Tɛ yen, y en a pas. Russie t'a la, Chine t'a la, Iran t'a la, Corée du Nord t'a la, o jamana si t'a la. Le Mali a de bonnes relations avec le Maroc. Moi, j'aime les Marocains, j'aime les Algériens aussi, mais Assimi kun kan ka to neutralité de kɔnɔ, parce que nin ko in filɛ nin ye, Maroc, n bɛna kalan n'a ka di mɔgɔ min ye, n b'a ci ma, i b'a kalan. Nkalon t'a la dɛ. A y'a lajɛ mun de kɛra ko plusieurs pays. A ye nin kuma lamɛn dɛ, a y'a lajɛ mun sɛbɛnnen bɛ dɛ. N bɛna kalan, maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kalan mɛ. Ne bɛ fɛn fɛn fɔ, ne b'a bɛɛ fɔ avec preuve à l'appui. N y'a capture écran kan, n bɛna kalan. Les États-Unis ont été le premier pays à reconnaître officiellement la pleine souveraineté du Maroc sur le Sahara occidental en décembre 2020. Cette reconnaissance a été officialisée sous l'administration de Donald Trump dans le cadre de la normalisation des relations entre le Maroc et Israël. Israël a été le second pays à reconnaître. Jamana filanan min ko ko ale sɔnna ko Maroc de ta ye ka tɛmɛ Algérie kan, o ye Israël di. O kɔfɛ, Faransi, Allemagne, jamana minnu bɛ yen n'an bɛ k'olu kɛlɛ dɛ, o jamana ninnu, Assimi Goïta taara fara olu de kan bi. A fɛnɛ, a bɛ tila ka disi gosi k'ale Faransi nisɔndiyara bi. Amérique ko k'ale bɛ Assimi Goïta fo, Faransi ko k'ale bɛ Assimi Goïta fo, Israël ko k'ale bɛ Assimi Goïta fo, ko aa, ko Assimi k'i ni cɛ koyi, k'i taara fara Maroc kan ko ka Algérie kɛlɛ, k'o diyara olu ye. Algérie jogo man ɲi, an sɔnna, an sɔnna, mais c'est un pays nationaliste. U b'u ka jamana fɛ. Jamana minnu don, u t'u ka jamana janfa ka di maa si ma. U bɛ se ka kojugu kɛ mɔgɔ tɔw la. Algérie bɛ se ka Mali kɛ Mali la, Algérie bɛ se ka jamana namara kɛ, mais Algérien b'a ka jamana fɛ quoi. Ce sont des nationalistes et puis c'est des pro-russes. Bon, et Maroc filɛ nin ye, Maroc ye tubabuw ka fɛn de ye, mais Maroc b'an bonya, bonya bɛ Mali. Moi, je respecte le Maroc, vraiment, il nous respecte, mais u n'an tɛ kan kelen na quoi. Voilà la vérité. E tɛ se k'a fɔ k'e révolutionnaire ye, e bɛ tila ka taa fara Maroc kan k'e bɛ Algérie kɛlɛ n'o ye. A y'a ta, aw k'a lajɛ, a ye taa jamana et puis jamana, les pays africains. Pays africain minnu bɛ yen, pays minnu yo, c'est à dire que jamana minnu ko k'olu bɛ Maroc de ka côté la Algérie contre la, Mali kun kan ka to neutralité de kɔnɔ quoi. Le Mali doit avoir de bonnes relations avec les deux pays, mais le Mali ne doit pas choisir un camp contre un autre. O kɛra erreur ba de ye. Wallahi, il y a pas un pays arabe qui est plus gentil avec la peau noire que le Maroc. Le Maroc respecte tous les Africains, ça il faut le dire. Ne b'o fɔ hali sini, ne ka bonya bɛ Marocains kan. Voilà, je respecte les Marocains. Mais dans le cadre du nationalisme, il n'y a pas un pays révolutionnaire, jamana révolutionnaire kelen tɛ yen ko mun ye nin position ta ni Mali tɛ. Et pire encore, Modibo Keita de ye Mali bila nin position na. Modibo Keita su kasira bi. Assimi Goïta ye Modibo Keita su la kasi bi. Président bɛ Algérie kunna bi, ni a bɛ se ka kɛ ni Mali man di. Président wɛrɛ bɛ se ka na, o ni Mali bɛ se ka diya. Le pays, c'est pas des hommes. Mali ni Burkina guerre kɛ o, mais n ko Mali ni Burkina tilara ka diya. Jamana dɔw bɛ yen, Allemagne ma deuxième guerre mondiale kɛ yan, u ma kojugu kɛ mɔgɔ la, mais Allemagne tun bɛ ka jamana minnu kɛlɛ, président gɛnnen ka bɔ yen, o jamana ni Allemagne kɛra terima, o ma kɛ yan. Il y a pu avoir des changements de régime. Aw kun man ka aw da don nin na. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'aw soutenir, u tɛ géopolitique dɔn, u tɛ révolution dɔn. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔ ka Assimi Goïta fo nin décision na, parce que on dit la raison est hellène et comme on appelle la que l'émotion est nègre. I m'a ye, Senghor b'a fɔ ko l'émotion est nègre. Ni émotion ye farafin minɛ dɔrɔn, a bɛ décision ta, des décisions bêtes. U b'o ta dɔrɔn, après u bɛ tila ka nimisa. Voilà le problème. Farafin de bɛ décision tila ka tila ka tila k'i sigi ka kunkolo minɛ ko mun ye ne bila ka nin décision ta. Voilà la vérité. A filɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ. Farafin de bɛ décision ta ka tila ka k'i sigi ka kɛ kasi ye ko mun na ko ne nin décision ta. Bon, a conséquence filanan bɛna kɛ mun ye? Mali ni Algérie bɛ frontière la, dugukoloko kɛlɛ de bɛ Algérie ni Maroc cɛ. Aw taara aw b'aw da don o la, aw ma se ka Bina Jara ninnu kɛlɛ k'olu bɔ yen. Aw bɛ taa da don na mun de la? Aw tɛ to ɲɛ, aw tɛ po ɲɛ, aw tɛ poro ɲɛ, aw tɛ poro para poro ɲɛ. Ni min porola ka d'aw ma, bɛ tila aw la. A ye ko min kɛ, ni Assimi gɛnna ka bɔ, ni président min nana, u ka nin décision in bɔ yen. C'est pas i man ɲi. E tɛ se k'a fɔ k'e ye révolutionnaire ye. A ye pays kelen yira, a ye taa recherche kɛ, jamana si tɛ yen ko révolutionnaire jamana don k'a ye nin décision ta. Bon, o kɛlen, Niger o ni Algérie ka di, Assimi Goïta ni Algérie man di. AES yɛrɛ, a ye AES ta k'a lajɛ dɔrɔn. Niger ye kɛlɛ ban ni Algérie ye. Général Tiani taara sogo ni malo, a taara o dun Alger ani Algérie président, u ye daraka dun ɲɔgɔn fɛ ka saga sogo ɲimi. Bon, e ni Maroc ka di, aw ko k'an bɛ AES la, aw ka nin ye AES jumɛn? A sɔrɔsi fanga a tɛ faamuya dɛ. Bon, kuma bɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ. Aw bɛ n ye malien caman nabɔ bi. Aw bɛ ka jamana mun fɔ dɛ, jamana minnu, jamana ni ɛ yarɔ, malien caman bɛ yen bi, u bɛ ka Iran supporter bi, mais Maroc bɛ ka Israël de supporter. A b'o kalama. Et puis, c'est à dire quoi, sɔrɔsi fanga b'i n'a fɔ ne ye sɔrɔsi bila fanga la, sɔrɔsi ka fanga b'i n'a fɔ mun ye, b'o dɔn. C'est à dire que ka to ka to to tona k'o kɛ zamɛ la quoi, ka zamɛ sigi ka na ni tona ye k'o ko la, ka tila ka juga ɲagami o la quoi, tu vois, ka juga ɲagami o la k'o dun. N'i y'o dun, o bɛ kɔnɔdimi de bila i la. U b'a ɲagami de quoi. Bon, voilà des gens qui se disent révolutionnaires. So filɛ, a boli kɛnɛ filɛ. A ye jamana kelen yira diɲɛ dugukolo in kan ko révolution jamana don k'a ye nin position ta? O kɔrɔ tɛ ka pour e yɛrɛ i ni le Mali peut faire de bonnes relations avec le Maroc ka sɔrɔ a ma tɛmɛ ni nin sira ninnu ye. Pourquoi e bɛ taga dɔ kɛlɛ ka di dɔ ma? C'est vrai, Algérie jogo man ɲi, an sɔnn'o ma. Algérie y'an ka voisin de ye. Wallahi, orgueil, Assimi kun kan ka orgueil bɔ a la de. Ni nin ka fasugu kɛla, Assimi yɛrɛ bɛ avion ta, a bɛ taa Alger, ka taa Algérie président. C'est à dire ko dɔ ye tête ɛ ɛ Erdogan, o ma Irisiw ka sɔrɔsiw bombarder yan. I b'a dɔn, farafin filɛ nin ye quoi, farafin tɛ se ka avancer révolution na. E ala, a ye Irisi la lajɛ dɔrɔn. Zelensky, hali sini Poutine ko k'ale pɛrɛlen bɛ ka Zelensky reçoit, y a pas de problème. Mais an tɛ se o. Ni farafin dimina dɔrɔn, a b'a tiɲɛ de, ale b'a tiɲɛ de quoi, parce qu'il n'a pas le sens de la diplomatie. Bon, u bolo sa, ni Assimi Goïta ɲinɛ u bolo, i ye koba de kɛ tan. Bon, aw ye nin baara min kɛ tan dɛ, Faransi nisɔndiyalenba de don. Walahi ne taara Faransɛw ka médiaw, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. E Ala, e cɛ, e sɔrɔsi nalonnen don koyi. Ye e masa Djibarou. Le Mali a de bonnes relations avec le Maroc, ça suffit. Le Mali a de bonnes relations avec l'Algérie, ça suffit. Algérie bɛ double jeu kɛ n'an ye, mais Ala de y'a k'an sigiɲɔgɔn ye. On va essayer d'aller doucement. Ni ye ne kɛ Mali président ye bi, walahi ni Ala cɛ, ne bɛ avion ta, n bɛ taa Algérie, n bɛ taa Algérie président, n bɛ taa sigi. Mon frère, an ye voisin de mi deli Ala kama an ka kɛ. Mais sɔrɔsi bolo fanga de ko bɛɛ, n'ale ye mun fɔ n'a ma k'a ta la, a bɛ force utiliser. A bolo sa, n'i y'a ɲininka, n'i y'a Asimi ɲininka sa, o bolo ye koba de kɛ sisan ye. A ye Faransi, parce que Faransi ninnu bɛ kan min na dɛ, Asimi Goïta taara fara o kan de kan. E sɔrɔsi nalonnen don dɛ, a bɛɛ Ala la. U bolo ye révolutionnaire ba de kɛ koyi. E a ye Russie da don a la, a ye Chine da don a la, tous les pays nationalistes, a si ma da don a la. A ye Faransi ka faveur de kɛ, c'est tout. O de kun don Maliyɛnw, an k'an bɛn. Allah enene man.